Faida bele min bi an bolo bi na mina kuma o kan o de ye basmala ye. Basmala min ni karamɔgɔ caman sɛmɛnnen don ale la, dɔnnibaga caman gulonnen don a la, mais mɔgɔw t'a dɔn a bɛ min kɛ, a bɛ baara kɛ cogo min mɔgɔw t'a dɔn. Yari m'a faamu de. O tuma an badenw, bismillahirrahmanirrahim a aya dafalen tan, kabako aya de don kuranɛ kɔnɔ. Ale bi mako caman dilan, a bɛ se ka dekun caman wuli ka bɔ adamaden kan. O la a faamu ko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ ma, Ala k'o kɛ Ala y'a bonya kama, sɔli ala rasuli. N y'o de fɔ aw ɲɛna bi an bɛna kuma basmala dama kan, ni o de ye bismillahirrahmanirrahim, an bɛna kuma ale dama kan. O la mɔgɔ min mana lamɛn k'a faamu ka baara kɛ n'a ye, i bɛna wasaba sɔrɔ ni nin aya in lamɛnni a n'a faamuni ye. Yari m'a faamu. O tuma bismillahirrahmanirrahim o aya kelen bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, o adadu bɛ bɛn 786 ma. Maa min bɛ yen ko i bɔla muso dɔ nɔfɛ, walima maa min bɛ yen ko ale ma ka go mɔgɔw ye, ni mɔgɔ kalite ka ca bi kosɛbɛ. I bɛ bɔ muso dɔ nɔfɛ k'i ka nafolo ta ka don a la, ka fɛn suguya bɛɛ k'a ye, nka o muso masina t'i fɛ. Somɔgɔw jɛnna n'aw ka furu ye, balimaw jɛnna n'a ye, bɛɛ lajɛlen jɛnna ni nin furu in ye, nka muso de ko ale tɛ a t'a la, a jira dɔrɔn ko ale tɛ cɛ fɛ. Nin ka gɛlɛn dɛ. Mɔgɔ dɔ fana bɛ yen, ale ma ka go mɔgɔw ye, a mana bɔ mɔgɔ o mɔgɔ nɔfɛ o t'i ɲɛ sɔrɔ, wa a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw t'a fɛ, a mana kuma mɔgɔw t'a lamɛn. Malimakɛ i sɔgɔ basmala la. Ni aya in n'i bɛ fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ka e kanu, n'a tigi ka sɛmɛ i la ka nɔrɔ e la kɛlɛ, n'i bɛ fɛ mɔgɔ min ka e kanu diyagoya la diɲɛ kɔnɔ, i b'i jija, i bɛ ji sanuman dɔ ɲini. O tuma bismillahirrahmanirrahim i b'a kalan o ji in na siɲɛ 786. N'i y'a kala ji la siɲɛ 786, i b'i jija n'i sera 100 o 100 ma, i bɛ nin dugawu in kalan. I b'a fɔ Allahumma alik mahbati fi qulubi ibadika aw qulub kaza wa kaza. Hakili a bɛ faamu. Ala, ne kanu don i ka jɔnw dusukun na, walima Ala ne kanu gulon i ka jɔnw dusukun na, walima Ala ne kanu gulon i ka jɔnkɛ karisa dusukun na, walima i ka jɔnmuso karisa dusukun na. Bilahi mɔgɔ o mɔgɔ mana nin kɛ, ni adamaden o adamaden tɔgɔ ye, bilahi jagoya a tigilamɔgɔ b'i kanu. Yari m'a faamu. N'i y'a kɛ ni muso tɔgɔ ye, o b'i nɔrɔ i la. N'i y'a kɛ ni cɛ o cɛ tɔgɔ ye, a ti fara i la. I mana kɛ ni jamakulu o jamakulu tɔgɔ ye, bilahi u bɛɛ bi k'i fɛ. Balimakɛ y'i janto nin na kosɛbɛ. O tuma n'i ye a kala ji la nin cogoya in na, i b'i jija, i b'i fɛ maa minnu ka e kanu, walima i b'i fɛ muso min k'i kanu, walima cɛ min k'i kanu, i b'i jija o ji masina in a dɔ ka se o muso kɔnɔ, walima a dɔ ka se o jamakulu kɔnɔ, walima o cɛ masina kɔnɔ. Bilahi a tɛ se danfɛn si kɔnɔ fo diyagoya o ka e kanu diyagoya yɛrɛ la ka nɔrɔ i la. Tuma a faamu ko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ ma, Ala k'o kɛ Ala y'a bonya kama, sɔli ala rasuli. O la o tɛmɛnen kɔfɛ, maa min bɛ yen ko bana gɛlɛn bi e la, a kɛra bana si o si ye, bana sidɔnbali bɛ mɔgɔ min na. Maa dɔw ka bana bɛ yen, bana gansan tɛ, dɔgɔtɔrɔw bɛ dɛsɛ la, karamɔgɔw bɛ dɛsɛ la, moriw bɛ dɛsɛ la, bana in t'i ɲɛ dɔn abada. O tuma o bana sidɔnbali bɛ maa min na dun, i b'i jija basmala kelen i bɛ a sɛbɛn, mais a bɛ sɛbɛn walan kan ten de, a bɛ sɛbɛn walan kan ka nasi bɔ. N'i y'a sɛbɛn walan kan, i bɛ jateminɛ kɛ bana in daminɛna don min na, i ka bana daminɛna don min na ka bɛn don min ma, n'a y'a sɔrɔ i ka bana daminɛna jeudi walima i ka bana daminɛna juma, en tant que kɔni bana daminɛna don min kɔni na,
ibi jija ni nasi bola ka bɛ o don ma banabaatɔ in ka ko ni nasi ye a ka nasi in dɔn min bilahi tile 7 ti dafa abada bana sidɔnbali min b'a la fo ala ka wuli ka bɔ a kan a faamu ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli o tɛmɛnen kɔfɛ a sabanan ye jumɛn mɔgɔ min tɔɲɔnnen don i tɔɲɔna furu kɔnɔ walima i tɔɲɔna balimaya kɔnɔ walima i tɔɲɔna dugu dɔ de fɛ walima jamana dɔ fɛ a kɛra sa e tɔɲɔna tɔɲɔcogo la balimakɛ i b'i jija i bɛ basmala kalan ŋaniya sirilen kɔfɛ i bɛ basmala kalan ka mu i ɲɛda la siɲɛ 50 maa si tɛ nin kɛ abada tɔɲɔni na fo ala k'e bɔ o tɔɲɔni dingɛ kɔnɔ bilahi a faamu ko ɲuman ala k'a di an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli tuma mɔgɔ o mɔgɔ mana dun basmala kan surtout i datɔla mɔgɔ o mɔgɔ datɔla ye nin aya in kalan siɲɛ 50 tugun k'i da ka sunɔgɔ bilahi hali ni zon bina e ka fɛn ta ala b'a jira i la suko la walima ala tɛ sɔn abada zon ka taa ni e ka fɛn ye fo a ka jira i la de ko karisa de nana i ka fɛn suɲɛ maa joli minnu dalen ka motow bɛ suɲɛ u ka sunɔgɔ la c'est à dire k'u to u ka sunɔgɔ la u dalen u ka sunɔgɔw la u ka telefoniw bɛ suɲɛ u ka wariw bɛ suɲɛ mobiliw bɛ suɲɛ k'u ka sunɔgɔ giriyalen to mais ni aya in kalan dɔrɔn bilahi ka foyi tɛ suɲɛ fo ala k'a jira i la a faamu ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli o la alhamdulillah ni kun ye aw denkɛ a n'aw balimakɛ mankan ye a n'aw ka garibu kɛ ni o ye Konate ni bɛɛ lajɛlen ko ma Konate prêcheur ni sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamako ma maa min bɛ yen ni e mako bɛ walawalali gɛrɛ la ni basmala in kan i bɛ se ka weleli kɛ n ka numéro la ni o de ye +223 72 24 02 98 walima i bɛ se ka an ta WhatsApp la ka numéro ye enregistré dɔrɔn i bɛ don WhatsApp kɔnɔ i bɛ an sɔrɔ yen ɲininkali fɛn o fɛn mana k'i fɛ i b'a sɛmɛ garibukɛ in na ni ala ka jɛ ye an bɛ jaabi wulibali di i ma a faamu ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasul haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu.